zon makani ne ce min fawqu min tahtu min qablu min ba'du Allahu akbar rabbana billahi Musa bal mamsuko yala ne ga au kanawa kasugo no mo yirawla noru sega din lamo lakum aw yemi shindiyama wasugono mo nasihun ole ko men yele waye dina ni foro mi gorbe no frawna karabe afi bas num be din kalama bas ka mo do dini rabbe atarba wole kana ban na yaro mi goro ay din da na yaro mi goro be ya bashim nasro abe mo bulu frawna Musa din lama laddo amusuk kanun koso ngache sama tikle manjoro o tikbe din la mala ma ko imma nim me ko ngana ila kana ni non ne me ko ga dala mudak kishra sara tay Asia ay ko problem akon dela minisa adama ba bula be kishila e torba la mata ala donya ko be kala mala ta ngai maku min do ala ko mele ma yele awai ayela te ka fa ba abe ko de la donta ata do ka fa ba na ba da ba fa ni ala ba to Allahu akbar aw matayn billahi Musa la sagin katabama mun ko so taqarra aynuha ba nye ga tega nyana jenna dinye wala tahzar baka na fujunu anye ni ngem ngo so Musa baka don annawadal kawala ilad min takafuna ko ka be fami sabadi baka deme oy che mata mo so chombe la ya'lamuna urudal do hada mami ayo gogo ibe shinga ndema Musa bane ni nadirama ni dingi shimine woke eni demi todi abana shingi de gadi muso ni yimine dingo de ni yimine ni en kasa men kasa ga de shinga de ko na toro bokala ye adu mashiba de mede la ilaha illa allah o balaw de wala babi kaga magabala akalafe o teka bada wa ate afata ta bada ate so fala ate so mashila handi babe do nyana na be do nyona o balo de o so le gana ke de me da ko ni ndi ko ne balo de ne bulo ka so no shi Musa bay bulo keta ni Musa bay drai yi wari ko ka ba bala ko ke Musa bamne Musa bay kita ayo shimine ro ki ndi bina wabulo Mbako kama na iba bala uya jaga furuti ka da bama eke kashi Musa bana be ni mbola babulo minga ako alhamdulillah rabbil alamin minga so mafaranilla ni ala tanu baybi wala tanu tari tay ko andala no ba be shinda de ma don da mutukal fla de ma shindi saray mutukal fla sampla la mala sampla ni ngodu mutukal mutukal fla mutukal gele ngaram duri mutukal fla garam tay kalo mutukal bi wora sasa na to min fori na be na yin ga dima kam mo be yin ngalike sharia du fe mo honi mo be na be kelela kele bari mama che ya tribulo feso to ba du halala do la meko an ka group me yora tan to mana ya mara kele ko tan to ja an ka ko jole fe men ko ga nu ko balo to ka na bro na bro do al ke mal be yin yala ni sa dai du bancha لا يبدأ عليك ويواجهه الله أكبر مني نبلا موسى سيرا أكمل مراك دانا ناتكينا
an masa ya son o kuma kiri donna an ya so donna dina famu yalla an masa ban mangala besara kadhalika musa kasratu ila nabila musa dona al madinata man fadu gono قبلتي ينام وغدلا من آلهة أدلو كل مولا ينام وغدي فلادي بلو بدي مسون سروت مادي بدي متي منو هذي تودي كل فرد دونا فين غير فرما بدي مسون بتاعه بتاع بتفعلا كبر دونا نسا ممين كي يقولوا له نسا ممين كي أي بيلا يجري كيرو كابو كابو كابي والله فتري في ما يدينا لا بروش دانو تشرد ماي يبقى ما جو بني ولا كون يدين هذا وكاسا بيانو كا أدل من نيجي بولا ما أنا كذا كنت نفكر استدلال هو قدم سنو منه فوق هذا سوا في دو كل شيطان تشرد مواتي الله أكبر نبلا موسى دورا دو كنا ينام مواتي أي شاف لا سرو دوين كنا يكتاتلان ولو بقى جمع بلوغرو شكلين ويا كجمع كلهم ويا بني إسرائيل كاي شيء كلين من عدو ويا أجوا دوين ويا كبتي ماوية ما يتر ما جيني نيجي موسى في ما مني نبلا موسى كجمع كلهم دوين ويا تر ما جيني نيجي ماكا نيجي موسى جوا دوين نبلا موسى نشافي تشابلا قد كده دوغلا مودو قد كده دوغلا مودو كذا لغة تكاسنا فرولا جاو كنت لقى بوانقال السنة موسى نوصل لكرم موسى هو كنت أقول لقى بوان أتوي جاو كنا مسنا نيو ما تملوا دائركم موسى جدي كم اللغة الجن نه وقت فرقو بلوكوريا كلين أكو كيف يلون يقول جسمه فكذا موسى نبلا موسى بلوكوريا كلين فقضى أي ساكن بولي عليه شينجا جسارة أورب نبلا موسى كو أكو شاف غالي من بلا من عمل شيء نه شيطان جبارة ده يقالوا شيطان عليه جويا أدم الديني لا في اللي بغدو أدم الدينا مبينو من بعدين ما نبلا إن موسى دين سبعة كوسا يا أما يقالوا إن موسى سلام سنفسين يلقون ديني ما فعليه دعا يافا لينما أرا يافرا موسى ما يقالوا الله تعالى هو على تكتك اللي غفر مساي رحيم وإلى مسادوني نفردو يدو بكبويا وآسرا ما كتير يفلو وابوكا أي على دون شغلي نبلا إبراهيم بوزونو نبلا إبراهيم بوزونو أو قال لك ما بدي مسجني كبري كلو فلابليني أبي ولي شانا كامنا أقول شانا الله الدين الدين والدين إني سف إني فلما نبودنا هاتوا يفرحنا بيتهم. على كده سيد. لكن كيس كده مرة دين إني فلما ببو. كوني فلما بورد هاتوا يفرحنا بيتهم. الله أكبر. أورب النبي الله موسى كو يا أما كم النمرة نما نيجا نماي نتناك ظهيرا دمباي للمجرمين تونجلاش يبلي نبي الله موسى لبنا من فدوه خايفا أسرم بغتدو أبيك ما كنا نيجي جميع فقراء يلا فمن مناسرة أما من مناسرة bon ala ya hakili bo frona muso no e asia o yi frona ka bara muso e o de musa bay hakili buara ama so ngase nyata ba maka boko garde fakara mulo na ko segina kuma tala fiu na so dala ka don mo ni bala ka don mo ay to mi la ni no ko sare bo de baraka illa tiyan na dro ya mil basar idha jaa al qadar illa tiyan na يا أميل بطل هذا ما ديني بفيه إتشيله يتوي فاكت به نيتنا ترى من زالولا كل اللي تمتني يكوجوكه لا بعدون لا فرصة يكون دوبال نباد نيت فاتر بربي سني كتو تشولو تشولا دو نيتارو كيدرو بني بلا مثلا سلاين نبتي دسكونا شتى بيسورو بكونو كدم سنشما لفلي الله أكبر سيد الذي مثبت هو نايم ما سرو
ma min ye dɛmɛ ɲini a fɛ kunu k'a kana dɛmɛ cɛ kan yastasrif o tigila maa kelen ne kɛ Musa dɔlɔmakɛ ɲini Musa ko cɛ ma i k'a dɔn e ye jahil de ye mais lagawiyun mais ari nin ye mais lagawiyun sɛmɛnti o ye abu ye mais ari nin ye lagawiyun e ye jahil de ye min ka jahiliya bangenen bɛ mana min sa Musa kɛlen k'a laɲini a ɲafɛ k'a bɛna minɛni kɛ ni maa ye maa min ye jugu ye lamɔma ale ni min ye a tɔlɔmaden maa ye a ye min tɔlɔmaden ko n'a ye mɔgɔ faga o sababu la o sera k'i kan to ye Musa o yɛrɛ e b'a laɲini an ta la ni k'i b'a ne faga i n'a fɔ cogo min n'i ye nin faga bilamse kunu e tɛ dɔwɛrɛ laɲini illa an takuna f'i ka kɛ jabbaran ma kana gɛlɛn de ye dugukolo kan e t'a laɲini an takuna i ka kɛ minal muslimin ɲumankɛlaw dɔ ye o yɔrɔ bɛ garijɛgɛ ɲini mɛ a y'a sɔrɔ cɛ ni garijɛgɛ wɛrɛ de bɛ kɛlɛ la n'i ye nin fɔ ko n'i ye cɛ faga garijɛgɛ ye mun ye garijɛgɛ y'a dɔn ko ja garidi min tununna ko Musa de y'a faga a ye yɔrɔ bɛɛ garijɛgɛ nin bɛ tɛ sara yɔrɔ ka taa a ka patɔrɔn yɔrɔ ka taa f'o ye ko an ka garidi min tununna ko Musa de y'a faga garidi kuntigi y'a fɔ minisiri ye minisiri y'a se Firawuna ma yɔrɔ bɛɛ u ye kuma lase Firawuna ma yɔrɔ bɛɛ kuma selen Firawuna ma Firawuna ye yamari don k'u ka taa Musa minɛ ka na sisan olu garidiw bɛ labɛn na k'u bɛ taa wa jaa rajulun cɛ dɔ nana kabini dugu yɔrɔ jan fɛ yasa a bɛ ka boli a ka taama sen na cɛ ɲi kan to ye Musa o innal mala'a i k'a dɔn jama kɔrɔtalen o bɛ ka bɛnbɛnbɛn siri n'i ye k'u bɛ n'i faga e ka bɔ man fa dugu kɔnɔ i k'a dɔn ne mina na se ɲinɛ ne ye kɔnɔnajɛbaga dɔw de ye laka i ye a ko bɔ dɛ bɛnbɛnbɛnkan sirilen bɛ k'u bɛ n'i faga ale ninnu kɔn joona o de o b'a f'i ye ko n'i bɛ kuma i k'i hakili to i yɛrɛ la kuma ɲi bɛ kɛnɛ o kɛnɛ k'a jugu bɛ yen kuma ɲi bɛ kɛnɛ kan a jugu bɛ yen jugu b'a lase a kan ka fɔ minnu ye o b'a lase o ma ni ni vitesse wulila kɔrɔ o la hakili la k'u bɛ taa Musa sɔrɔ yen Alahu taala ko di o yɔrɔ bɛɛ Nabilahi Musa bɔra manifa dugu kɔnɔ a siranbagatɔ a bɛ ka makɔnɔni kɛ minnu wulilen b'a nɔfɛ u bɛna bɔ a la wa walima Ala ka dɛmɛ de bɛna ala sɔrɔ sani a ka bɔ Nabilahi Musa ko ya ne ma najini e ka ne kisi minal qawmi ka o mɔgɔw tɔɔrɔ ma a ye dugawu kɛ rabbi najini minal qawmi zalimin mɔgɔ o mɔgɔ ye cɛ o ye muso ye n'i kunna sɔgɔma joona fɛ daji fɔlɔ bi dɛsɛ de k'a tu o ye fɛnba de ye dɛ daji fɔlɔ in hali ni sumuni bɛna bɔ i la n'i ye daji fɔlɔ in k'a kan ka salon n'a ye a bɛ jasi o yɔrɔ bɛɛ o kɔni tɛ kɔrɔbɔ fiyewu sani i ka daji fɔlɔ tu i b'i sigi ka dilan i b'a fɔ rabbi najini minal qawmi zalimin i b'a siɲɛ saba kɛ k'a sari kun na o tile bɛɛ fo ka taa tile bin maa ye tɔɲɔnikɛla ye n'a bɛ baaradaw la baarada minnu ci ye mɔgɔ tɔɲɔ ye i n'o tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu ni tɔɲɔnikɛla si tɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar tumana min wala dani Nabilahi Musa nana cɛ y'i pansa walama tumana min tawajja ni Nabilahi Musa y'i ɲɛsin Madiyana dugu fanfɛla la o tuma Yakuba bɔr'i kɛrɛfɛ i siranna kan i b'a sɔrɔ Ismul Bahdati b'ale fana bolo minɛ Allahu akbar maa min ni Nabilahi Musa bɔra k'i kunda Madiyana kan a bɔlen a y'i kan to o yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka bɛn arabiya ne ma bɛna n kana sawa asabili k'an bila sira ba tilennen kan a sɔrɔ a bɔra a tɛ sira dɔn a tɛ sira dɔn a kelen a bɔra k'i jɔ a tɛ sira dɔn a ko asa arabiya n ye hadiya ni sawa asabili a y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ a ye to ka malikɛ dɔ y'a ɲɛ kɔrɔ o adamadenlama don banin kelen juru b'o bolo ni nasɔngɔ ko gɛlɛyara dutigi la ni dɔgɔdugu b'a kɛrɛfɛ a tɛ bamusonin kelen minɛ wala bakɔrɔnin kelen minɛ ka t'o feere a y'i to ka malikɛ ye kɔrɔ ba juru b'a bolo a ko n bɛ bila nin cɛ ye ko ni nin taara dugu min na n na taa ye
ay bila cɛ kɔ ale tɛ ka kun cɛ la cɛ tɛ tunu a la malikɛ dɔ Allahu akbar tumana min ni Nabilahi Musa nana se Madiyana kɔlɔnda la a ye jamakulu sɔrɔ ale ye kɔlɔnda la kabini maaw la yasifuna u bɛ k'u ka bagaw lami imra'atayni a ye muso 2 wɛrɛ sɔrɔ n'a ma kɛ ni jama tɔ ye olu bɛ k'u ka bagaw gɛngɛn ka bɔ jima Musa ko olu 2 ma aw 2 ka ɲini fɛn ye jumɛn ye muso 2 in ko an ka baganw tɛ lami hatta yusdira biha fo sagoda tɔw ka se ka taa so anw fa sheikhun o ye cɛkɔrɔba ye min si kɔrɔbayara kosɛbɛ sheikhun kabirun o de kosɔn Zarruq ko Nabilahi Suleiman a ye san 3 ni san 600 sɔrɔ si ye Nabilahi Shuaibu a ye san 3 ni san 600 sɔrɔ si ye ne lafili min adamaden bɛɛ la donc an bɛna an ko dirisa ye tafsiri min a y'a minɛ Madu Kanajigi de fɛ ne hakili la ne tun ma Ture de dirisa a ye tafsiri min Madu Kanajigi de fɛ ne tɛ a ye tafsiri min Madu Kanajigi de fɛ awɔ a y'a minɛ Madu Kanajigi de fɛ Allahu akbar fasaka o kɛlen Nabilahi fɛn Musa y'i kanto muso ninnu ma komi wagati ka sɔrɔ an tɛ se ka sisan an b'a fɔ an tɛ an ka laada tɛ sɔrɔ a bɔlen Ala y'a kungo kɔnɔ k'a min dɔgɔ jifuruko min b'a bolo ji banna dumuni t'a bolo kungo y'a sɔrɔ tile funteni ka bon a y'a kɛnɛ biliki bɛ fili ka bɔ a kan na ni su kora su nɛma mana da ni nɛma bonyana a bɛ wuli ka dɔ taama ni tile bɔra a bɛ lafiya njɔgɔn fɛn bɛ kungo kɔnɔ geyini kuna min bɛ kungo kɔnɔ a y'o bɔ a b'o ɲimi k'o kunu a b'o ji min kunu o kunama o b'a ji min nɔgɔ da furabulu a b'o ɲimi k'o kunu kisati kalana dɔw ko k'a sera yɔrɔ ko n'a y'i jɔ ko i bɛ se ka furabulu kɛnɛ bagama y'a kɔnɔ o ye kisatigiw ka kuma de ye n'i ka sugu tɛ ni nin kɛra sa nin kɛra Musa tile 8 a y'o de kɛ kungo kɔnɔ a b'a ye a b'o le kɔrɔ a ma bɔ a la a b'o la nabɔ Madiyana kan kɔrɔ a bɔra Madiyana kan a m'i sigi kɔlɔnda la a ye ji min fɔlɔ a sɛgɛnnen ji se ti lafiya bɔ a lafiya bɔlen a y'i to ka muso 2 in ye u b'u ka baganw gɛngɛn ka bɔ ji la fɔlɔ a ko b'aw ta mun don ko anw ye musow de ye an fa bɛ yen cɛkɔrɔba don ni saga gɛnna tɔw tilara anw b'an ka sagaw ma don k'u lami o kɔlɔn wɛrɛ tɛ yan ko kɔlɔn wɛrɛ bɛ yan k'ale min i bolo si kɔlɔn na farakurunba dalen b'a da la dɔ ko cɛ 40 de b'a ta ka bɔ a la dɔ ko cɛ 10 a ko a y'a yɔrɔ yɔrɔ na na min kɛ sinɔ k'i bolo don farakurun kɔrɔ ten a bolo kelen a kumatɔ yen k'a yoro ka bɔ fanga la muso y'o de ye sa a ko a ye na juru de o ye juru de a ye tagaw gɛn a ye juru fili a y'a fɔ k'a bɔ a y'a juru fili a y'a kɛ ni kamalenkɛlaw y'i to k'o ye min kɛ ko ko cɛ dɔ filɛ ka taa an ka kɔlɔn dayɛlɛ ko i t'a mɛn dugulamɔgɔ ye ka n'an ka kɔlɔn dayɛlɛ ko ni vitesse bolila ka na cɛ a fɔra ye ko mun do de kɔlɔn ɲɛ ta ye wa a bɛ ka muso ma a ye baganw gɛn ka na o ni sɛnɛ wɛrɛ ka na kɔrɔ dɔ ye kamalenkɔrɔ kelen girinna kɔrɔ k'a ka fini fili ka bɔ a kan na ka girin ka si Musa ma a y'a bolo a ko n ye dɔ faga sisan n b'o kɔlɔn la bolo ye k'i to yen bere min b'a bolo dɛ a ye cɛ jɔlen bila a ye bere ka cɛ ci a senkala la cɛ ye bere a ye bere da a kɔrɔ cɛ wulila k'i jɔ a y'a ci a senkala la a ye kamalenkɔrɔ cɛ saba gosi o cogo la a ko a ye sagaw gɛn ka na ni min y'i jɔ sa i b'a ye i b'a ye a ma se ka fili o la f'a ye saga bɛɛ lajɛlen lami ka pan ani y'i sigi ɲaba sun kɔrɔ ɲaba a y'i sigi ɲaba sun kɔrɔ tuma min a ko rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ala n'a y'a sɔrɔ dumuni min b'i bolo k'a di yan sisan ko nege bɛ n na dɛ ni de ɲininen don ni ko gɛlɛyara don ala deli a la n'o sɔrɔla dɔrɔn sisan a bato fɛ i bɛ ala bato bato ɲɛ wajibiyalen b'i kan ni mago min nan'i la i b'o ɲɛ dakurunya damadɔ
n'o ɲana i b'o bila i bɛ tɛmɛ ni alabato ye a ye ala ko cogo di fasaba a ye mini ɲɛ muso bila in ye kɔlɔn wɛrɛ la o tɛmɛnen kɔ a y'i kɔ di ilazili ka taa sumama a y'i sigi suma la nabila musa ko yaa ma i ka dɔn ni musa ne itajilen bɛ ka taa fɛn ma anzalta i mana kɛ fɛn min jiginna ilayya ka ni ma nege bɛ na sisan namatiri ɲɛ n'u fari ka balo ɲini ala tɔgɔ kan jɛni mori ye n'u fari ka balo ɲini ala tɔgɔ kan Allahu akbar an ka taa o yɔrɔ bɛɛ nabila Shuaibu denmuso 2 nana wagati kɔnɔ ma deli ka min na o nana min kɛ fa ko mun kɛra ko balaw de wulila wa baba balaw ma wuli mun kɛra aw ka taa o lamina an ka taa o lamina o mina cogo di baba fi kuma kɔlɔn n'a ye bi kabako ba de tun bɛ kamalenin dɔ nana bi o y'an ka dugu kamalenin bɛɛ kɛ ku don a woro furancɛ ko wulu b'i ku don a woro furancɛ a wulu ɲɔgɔn ye cogo min k'o de y'an ka saga lamin o y'an ka saga lamin a y'a sɔrɔ musa ye dugawu min ko kuma b'a la b'a fɔ ko a ko kelen ma ko taa wele ka na a fɔra ko min ka na wele ka ja ati o idahuma nabilayi Shuaibu denmuso 2 sɔ kelen nana a bɛ ka taama ala seya isamaya ka ni muso ye cɛ min nege b'a la a bɛ min fɛ a bɛ fini bɛrɛ a kun na ka jesini minnu kɛ nin y'o ɲɔgɔn kɛ ka na nin yɔrɔ bɛɛ muso in ko i k'a dɔn ne fa a ko n ka n'i wele k'a bɛ n'i sara ajirama fɛn sara la i ye ji la min kɛ lana anw ɲɛ ayiwa ko bila ɲɛ muso b'a ɲɛ o bɛ ka taa fiɲɛ ye fini ta ka bɔ muso senkala la fiɲɛ ye fini ta ka bɔ muso senkala la senkala musa ye min kɛ a ko a t'i jɔ i bɛ sira fɔ n ye n bɛ bila ɲɛ ni n bɛ taa kini fɛ i b'o fɔ n ye ni n bɛ taa numan fɛ i b'o fɔ n ye walahi mariso tɛ nin kɛ Abdulaye Keyita tɛ nin kɛ a ye nin min fɔ sa denni ye n tɛna o ko nin kamalen bɛ siran ala ɲɛ kosɛbɛ dɛ nin n'anw ka dugu kamalenw tɛ kelen ye a ko cogo di tuma min ni nabilayi Musa nana nabilayi Shuaibu ma a y'a bisimila a ko a ye bisimila a y'a fɔ a ye ji da a ye ji min a sigira min kɛ a ko mun don wa kasal qasafa nabilayi Musa ye kisa lakali nabilayi Shuaibu ma ko tɛmɛna ni firawuna cɛ cogo min firawuna nabilayi Shuaibu ko e kana siran najawta i kisira ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma zalimina minnu kɛra yɛrɛsɔrɔba ye Musa fɔtɔ ko sa rabbi najjini minal qawmi zalimina tile 8 kɔfɛ ni nana fɔ ko najawta minal qawmi zalimina ayi alqulubu tatara'a dɔw m'o de faamuya f'i k'a dɔn n'i bɛ i teri bɛ yen a bɛ ala fɛ i bɛ siran ala e bɛ siran ala ɲɛ wallahi a bɛ ɲɔgɔn kalama n'i ye min y'a la o don n'a ye min y'i la o de ye tiɲɛ ye Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ nabilayi Shuaibu denmuso y'i kan d'a ma denmuso y'i sɔn kelen ko fa ma yan fa ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ ne b'a ɲini i fɛ ka kamalen in ta baara ɲiniya la i k'a dɔn maa min ye baa ɲini sɔn hɛrɛ ma ye e ka kan ka maa min ta ka bila baara ɲiniya la maa min ye maa fanga ma ye ni danaya mɔgɔ don fanga ma don danaya ma don a ko e y'o dɔn cogo di i ni maa min ma ɲɔgɔn don ɲɔgɔn na fɔlɔ e y'o ka fanga n'o ka danaya dɔn cogo di a ko baba n y'a ka fanga dɔn an ka dugu kabale minnu dalen b'u yɛrɛ la a ye cɛ 3 gosi a ɲɛna ka tila farakurunba min bɛ kɔlɔn da la e de y'a ta ka bɔ a da la a kelen a ko o ye kɛnɛkan ko ye jɔn min tora sa o ye sokɔnɔ ko ye e ko danaya ma don e kelen n'a kelen tora yɔrɔ la n'i b'a dɔn a kelen ni warimuso kelen tɛ s'o ma i y'a kelen ni wari nafolo kelen ye k'a tɛ s'o ma denmuso ko a ko n y'o ye a ko ne taara wele n b'a ɲɛfɛ ka na fiɲɛ ye fini ta ka bɔ n senkala la a y'o minɛ ko n ka to kɔfɛ a ko baba wallahi n'an ka dugu kamalenw don u b'a fɛ fiɲɛ ka fini bɛɛ ta ka bɔ n na n yɛrɛ bɛɛ la u ka ɲɛ n senkala
ni ko ngato ko nyaado dana modo ko nde ni yo do ko dana mado ma be dana adam nak yoron chini la folo akanya fe Allahu akbar wa rabbana billahi shuaibukum musama igado ne shuaibu ne ba lanyine an unkiyaka ni furnyonya dabna tay ndem zo flying so telena tay min flafli korobari bo de fe wal madogmani bo de fe ire kiga swate ala ngata mi itabarani yala diga barani yake nye samania hijajin sansegi hijajin sansegi hija oye hiji kalui hija oye sai ajamu hijaji bon anye nun kala shuara kono sadika sanga tafsiru damne shuara tirna ko atati hijajun ba'di عليها فأسفها كخط زبور في مصاحف الرهبان أقول صوننا تمويما متعلمكو أقول تموي لبنانية نا بكم كريتشين وكفافي سبني وكادوس وكتابو كنو وما هيجي سا ويه ساني bon hijaj avec hujja fene hujja dalumina adaba demba soro literatilda ibe kiri mami fo no be ke tinya dima o ye hujja avec ko fene Allahu akbar bayna atmam ganna ko mita sanse gini salaka dafa santanna famine indika obobo rero ne shuaibu tala gine ana shukan ko geleya alayka musama nala sonama ibn nasra insha Allah nala sonama min as-salihin ma nyumon de mamun beladu dafa ede mishidiga foko san mishige men mishide ndima wallahi ni sayala matabi akota ngata oge mi sara da falen ndima peche handa magaube fla betadi de Allahu akbar nabillahi Musa ko yemi fo de bani nyonje o beneche o baynaga aneche ayyama la jala tijali fly so kilimi noye sansegi niyoke fala udwana qadaytu niyoba fala udwa yadate alayya nka ayyama la jalaini tijali fly so kilimi noye santangi niyoke fala qadaytu niyoke gaba yadate alayya neka ala de tangani masai benga na bolu nene be pami vanye lady taninga ewa ako baste ko ndash nata saja edo ngat saja meredima rabbina bla shaibu ya dimso blogo ta biro takana atara biro kalfalema na monga amina ma buloy abulo bena amba adama ni bere minana abulo bena ma pasru ya nga wakati kurunendo bulo bena ma minge na bla shaibu ya dama ayat dama kafoni ayat doni ala kadimai agota sageni niye maname nabillahi Musa baninge al ajala tijari flay ay sekin de ke wal may sandan de ke do bay sandan de ke bon la saniga tijari ba akwa de amsoma o nabillahi Shuaibu de agota fi fa ka bano dama tafi fa ka bano dama bi na fa ba nani ce be ki gaba nge te ba no dam masa era chafar la so mo ga baw ni ma de budu ro buru aka na bulu ke ri te ni ga ni mainde ni ga ma ni na mai ibe so no here be soro tuma min ni ay ni fo na bele Shuaibu ga ko ta fi ce ni ga nya sa ni ga sa o jero ni de mo de wala min de jama nyo be dawma abbe jema yuba jema min wala min jema nyo be dawma wonna ko Musa ala ko ka tangara bire ngega fengoshi jigoshi ayta waru goshi wami waru mina waru goshi sawu mina sagamso mina be jigira flafla ta karangala ne basagere wasara atamana
naga dungoye ana sanaran ayito ga tasmaye turi sina kulun kerala qala nabillahi musa go abduma aw gasriya akadon ne nanyi be tasmala adoron ne minawma kabo tasman yoro ni khubariya ye wala minawma ni takuru nanye kabri tasmala la allakum adoro aw ana yele janoye mami ataha ni asma duro yi dili atniya nali ataha nabillahi musa nali tasman yoro la ye musa wele kabo ko gerela mi kinin geranye khano mi fambargma musa ye fambargma musa ye jime ala mana to yoro budi fambargma mana shajara de gabni yirina wele kana na go e musa wo inniya nammeki wele ana metigi allah de kamara gwa masaye dan fen bele jelim madini wani alke ango e musa ka filike e bolla bere la bere fili mammi nabila musa e bere ta zubere be killa magalama ina ko bere ya no akara ko mi sa musa yi ko di modi biram bole bagaye ama so nga sayina wi musa wele ko ye musa wo enye shi kana sira ikado e min al aminin e ma gillat gilun lo ya rabbal man gillat sira eki burudo ije biga e gat lugi jukono bulu be bo bayda bulu jelime nama kene juwa banati bulu la wadma mujana aga idi kaman gafo katima kabini sana ni trona ibulu nye ka bo wala toro do toro bala toro tala abi kaman goreki kaman gura dale kala bo niyo kene di bulu bo atu wala fada niga iga fa flam li bulu briga ke sai ani e bulu ka ke yele nye opla burhana ni wis dallu flay kabu maro kada frauna ma naga jama korotale igaro fraunu olu kera aw mawiye fasibina mamnu muradinala nabila musa ko ya amma igar ne musa qataltu nafsan ne magofa fraunu bulo ne besra anya ko dulu ne kanam fa nyoye mbal mage mi haruna wala lembe lisanan nena minni katabenega nen labla lembe katabenega ega haruna chi iridian ko kedde mbagay maiya nen no fe na ben jetriya inni ay kada ne afabu nasran ndo an yukazibun frawno ngadangalo diga masaw taala ko wallahi am matabni tu kan semendia ni bal makaye aw min ad-dalludi lakuma aw flama frawno se fumat tega se kadaw flama ni jumanye ay dani ngak bogoye aw fla ani mami lot guraw fla ko aw de se bawe wanami abilla musa dali frawno ma langa ka ko kono donye bayyina timun wala yimbe frawno ko koni ko bogo makka dore koni yakkorate de muftaram min tigara kada alala aw mammeninge bi hadani ala kilibanjenye aw popolo tlila ni popolo ye abilla musa ko nimma ale di doni masai nimma ye mami nimanana ni kanan sirai kabo ale allah taala yoro ani mami sukola baton nimbeke mami nyara de bodon e gado kunye yele to eno ko tekshi mo fie brauna ko ya awju makoro telum min ilahin ma ala wala don lakum awla na magane brauna e indi mafulay fa akhadahu allah dakala al-akhirati walula mafulakula de ne ma alimtu lakum min ilahin ayira ayini fofolo ni ma awra do nete do min nay mo fara nyonga ako ana rabbukum ala ni faflata abu ko chesara da na de nga abina jede wuli ya table ko ba nga mo yinin na parce que ni kafir ya seroma na ma kuma ko pozo nga fa pozo bi nyebe ma ga be fa ala ko jodi
okay akwa ega menenge ne ya hamano ega jinninge ne boka no e bo birige ni alde folo yalla dribbling lona de folo yalla Allahu akbar tajali sarhan ega sanga so jando lene abisa ya benne nebna nyinge kadan nabillahi Musa ka alama Musa ka ala besam besanga to lenge mitar Musa ka ala ko inlaje wa inni gara ne firawna ne Musa bisiya min al-kadibin angalo ndiga bado yara walaina wa firawna ya ida ko jeboya anaka kalabulo do goloka na magadi shek sekelenge firawna nya bisiya ka bolu bisiya ilaina kana umma من جل أهم مسائل فرعون منه أنا ككلبلو أنيو في البحر كالزمي في اليمبار كالزمي منه وبترجله فنرجع في الليل شو مين يا توين ما هو كل بانكر مين ما كدوا رفوا على كلي أهم مسائل فرعون وجه المامنية من ما هو إلى النار كذا جارو تسمع جال ما من جسا الله أكبر القيامة دون وسولو دمدة وأتبعهم نياك وأتبعهم يرد له وأتبعه أنت منوكا سورة هود كنو ويو نودو يعني وأتبعنا أو مسايو نودو الدنيا نيني ونيا أيو نودو ندنغنيه القيامة دون ولتكتري من المقبوهين قلت موير الجاني كبالك هنا ما والله هم مساء النبي الله موسى سون توريت كتاب الله وكذا فرت منينغو أنجل مكب مندوم هلكي الأولى مي مندوم بلو يه توريت كذا دلوجيلينيه مويه توريت كذا كنان سرايه أكره هنا منغزو ما يهوديو ونسيك واجلي منه محمد وكما كه ni duguli me kurut libya fam belala wakasimi la muranna ye wa koy wayi ke dan nabillahi Musa ma Muhammad kuma ke na shahidina ikunda kana kai samai ka do na sa'um masa awon da yake makulu sinni shi kundara la jana waje makulu man Musa kofe kuma kunde Muhammadu make ni kun sigilembe madiyana ka uchero ni banga Qur'an ayaw kala alayhim madiyana gauga na sa'um masadi awon da kera mursalina ci bawaye ila Muhammadu kuma ke ni meturi sida kulungerela wakati mi naw masai nabillahi Musa wele nasa anyi cici hine kabu mayoro موزي كم هو بغالي ما أتاهم من نذير بابا الباكل من ما من أمة تقول محمد ينوي ما عنقويه أدرهم ما عنقو نسيك واجل منه أمنا كنا سرنا نقدم مشيبة كنا أدبت دون سرو نفنيه ويرى بقول بارا من كنا كبلو يرينو بنا مشيبة دوكا نم مشيبة يسرو بنا فو يا أمة أمنا كني كوني شيرينجي كنا أمة آياتي كأنغنا تويك آيوكو أنغنا كه من المؤمنين مؤمنون ده ولما تمنمي نشينا ما عنقوما كبا أمة سيرو وكو لولا أوتي أمنا كنو كي محمد صو فين ونلا ويتمني وندي موسى منو يقولوني بأبوي يلا ولما كافر يوا نفني فمن لا موسى ما كقول محمد تشيليه وكو نبي الله موسى محمد الله كو موسى محمد كو كرازة فلادو كو فلادي نيوان كورا دمه ومده وما كو كورا كو أم كافر يرى نكلين بلا جيني كم نكرا فلاينا يا محمد أبوي أو كنا نكتابوي
نو والله تعالى يرى كتاب مي نو كان سرت بينهم به منهما كتب القرآن إني توريتك نانا أنه إن محمد نتبوكو إن كنتم وكيرا شيئتوي يا محمد نوما سوحجاب لك إيه إكادو أنما يتبعون وأنه بكوني دودي لبتو مين نيجا جندو نوت كلا ماكا فيليت منهم به كتم ماكا نما من تقراني دموكو نما كني كان سري نو برا الله تعالى يرى أشهد الله تعالى آيات القوم على الموكنا آمنوا قال يسوع باي صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين يا ربي عليك عتيمة هيني بكاين عليك وبرايت بس نمين شين بامبل عليك ويا فانوي يا ربي عليك عطويرانا أيا سمعوا سلطان كنندم سمعوا سلطان أني كنندم عليك مورو قل والله شيء ولم لا عليك مورو قل والله شيء ولم لا نيت لربي يا هادي بوك مكان wannan masai kitabu doluma o qur'an jini sulutriti yu'minuna bil limaniya bin qur'ane mami rutila ni qur'ane kala alayhim ulama qalu qul babu on liman qala qur'ane alde jiyat batlin min rabbina kaba amara kunna kungera إذا كنت بقى لما من قبل يقرأ جنين نويت يهوديات أكرمه ويكم عبد الله بن سلام يوم يهودي أكرمه من سنة قال لي ماني على كلاي أولي جمع كلهم وبولو سو أجره كسر على مرتين الشيابلا برو لماني كتابه فلاي بما صبروا سوال من قال كبار كان كتابه فلاي سيئات البجمن يني بلا سنة من وينفقون البسرقة مما كمن نبلنا أو مثل قدر نبلنا ونمي سميعون بيمنك الله أنك ونك مجهولا أعرضوا بك ودي أنه قبل من كنفولما وبعفا لنا أعمالنا أن كبار براجباني أو كافروا كبار براجباني سلام شبه عليكم أو منا كوهم يرى الجاهلين جاهلهم تقولين بكران جايوين من الدعاء من عندنا لكرا أمين أفكجو أبنا كابي طالب السلام ياكا ألقى ما إنك يكاد إيه ما إتجا ما كان أبدا ما من كان يجا نسأل الله تعالى دسا يا دي من عرب ما كان مما من كان يجا ألا هل دي دوني مساي بالمعتدين من ما كانوا يعلمون وكانوا وقالوا كافروكو إن سبيل الهدى نوصل كلام كلام نمنه إن هذا نتخطف وبرهم بروتي وبعند دوغلوغا على بتقولي أولا من مكينا حرمان يلا أو مسمى حرم ما هو يوا ما نقابلوه مي حرم لسه كان جاجولين حرم الليمانية لين تجيب ثمرات كل شيء نيتن كلنجلن بنايرد نيتن كلنجلن بيرد هو السما كذا حرم منو كتام مغمى فقال جرتري منا كبام مسايرو كدوما ada wadi meyirden ni sira magabe yukulu ka yirden fa metu mawfe abe jawab la nyona folo jama chaya mana kabni alakrat lebe kana boy kana zama sro dara nyona biyo mbadul dumbe so fa medum fuira chama shidlo vesa
ya sama biniya dila abe bu fe na bo olu ka bɔgɔ man ɲɛ a bɛ ɲɛ bɔgɔ min na u bɛ to cɛmana n'a ye ka na kɛ dabɔ ye o de ye ne de ye setigiya ye an taara ne taara Riyad en 79 n taalen o y'a sɔrɔ a ma évolué kosɛbɛ 79 80 81 2 3 4 n taara n y'a sɔrɔ Riyad o don a bonya ka bɔ kun na ka taa kun na kilo 60 en 84 awɔ o jana a taa kilo 60 a tɔ dɔ bonya ka kilo 60 o kɔfɛ n taara ka bɔ yan ka taa yan kilo 120 ka bɔ yan ka taa Fana dugukolo bonya ye o dɔ bɛ ka fara kan a bɛ tila ba kan a bɛ jɛnsɛn kulute Riyad taara sɔrɔ yiri ɲininkali kɛ yiriju kelen ko yiriju kelen balo wɛrɛ ka yiriju kelen balo wɛrɛ ko bɛ maa tan balo fɛ yiriju kelen balo wɛrɛ a bɛ maa tan balo wo ye dabila a kan dabila la akizan wal masa adamaden so caman bɛ yen olu t'a dɔn k'a fɔ anw masa bɛ min fɔ ko ye tiɲɛ ye jeli don n'anw masa y'o halaki kabini dugu la bakara dugu in ɲaadara maa ye sata a ka balo la balo y'a yaada balo ye dugu in ɲaada u ye dumuni kɛ k'a dan tɛmɛ kelen ne ba taara mɛ ya kelen ne bɛ baja ma ɲuman sera o sera n'a ye n'o kɛra dugu la bɛ yɛrɛ de bɛ la fɛn bɛ min ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ sɔn kɔngɔ min dugu sɔrɔ ma dɔrɔn yaada bɛ na aliman bɛ la sɔrɔ bɛ ma fatiliga ni ɲɛ so bine mina ninnu ye masakinu olu bɛ sigi o sigiyɔrɔ kɔrɔw ye maa ma sigi so ninnu na min ba'dihim o halakili kɔ illa qalila fana kɛra ncinin ye bɛɛ ka nɔgɔ wa kunna anw masakɛra anw tigitigi an y'o fɛn fɛn halakɛ anw ne kɛra o bɛ tiɲɛ tabaga ye o bɛ hakili dɔn mɛ a y'a sɔrɔ sanu caman b'a dugu kɔnɔ dɛ sanu tɔni caman b'a dugu kɔnɔ musow yaadara cɛw yaadara mɔgɔw fara tuma min y'u halaki ba bɛɛ sara saga bɛɛ ɲaamɛ bɛɛ sara adamaden bɛɛ sara ka so i ma ma kɛ muhalikal qura dugu halakibaga ye fo i k'a sɔrɔ a ye kira ci dugu in ba kɔnɔ duguw ba bɛ ciden ci bi anw ka dugu ito n bɛ n'i ko k'i b'a nɔbɔ i t'a sɔrɔ foyi ye tiɲɛ gansan kɔ sisan géologiw ko k'u bɛ o ɲɛɲini ko ala ye min fɔ u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ cew makan bara ye cew diɲɛ bara ye cew Allahu akbar yatlu ni kɛ n bɛ kalanni kɛ alayhi dugu ba mɔgɔw kan an ka tɔgɔkow la wa ma kunna anw masa ma kɛ muliki al-qura an b'a nin sama aw minnu don tafsiri minnu na a ka sigi a kɔrɔ dɔn an tɛmɛna fɔlɔ ka sisan a ko wa ma kana rabbuka muhlikal qura muhlika bon o ye kelen ye i ma ma kɛ dugu halakibaga ye dugu halakibaga ye o y'a kelen ye ismul fa'il don yan nɔ ni y'a jamu ye muhliki ka tila ka kɛ izafa ye ka al-qura kɛ mudafu ilayhi muhliki an ma kɛ dugu halakibaga ye a y'a kɛ jama ye a y'a kɛ pluriel ye Allahu akbar f'i k'a sɔrɔ dugudungew
نكرا يكون دنيا نكرا ونقول لي وما فهمي نودي أو أدم الدماء من شيء كابني فني تافهين مي فني جاسلين ثم فبدي هذا بدي شيء له دون له نجيب بدي بما إجاني منه إجي دبوك مرة إجاني منه إجي دبوك مرة ثم بما بقوله بيودي فني نوردو فني بدونندو فنيندو كم فننا ديرما من دنيا دلو ويفن كلم بي ويلي مانياي نو كلم بي ويبلبلي اللي درو أبجوري فمن دين ما فمن تاني من درو ما ويننا ما يكدامي من كندو على كسرون وزينتها أني جنيا مسيري بيبي ردامنا يتبني جيني إذا كاتو والما بيبا وما فمن دي عند الله تعالى خير دهر لمبه وابقى ودبي بداتو فلا تعقلون يلعو تاكل سروا فمن اي جنيه تفيه وبانا كان الله على تافو اكو دي كبسا والد بتو اتبا ركوزا أنت بنا سوران فلا كري كافي كري مريم أي أفاني لكنو المال والبنون زينة الحياة أي نبو أقول الباقيات الصالحات سبحان الله على بتوي يسا سبحان الله فوق قل دي على بتوي الحمد لله فوق قل دي على بتوي قرآن كرامي قل دي على بتوي صلاة على النبي قل دي على بتوي سجيد سالك سلي نون دي على بتوي إمام كالي نون دي على بتوي نالا يبلا فهمنا الكل بتو وهو دي كبسة بعد فات راكو نيتين بيبقى بيفات تكو أقول أفلا تأكلون هذا يجوز ولا لا الإمام شافعي يقول أقول ما مفهم بباني وسوان بفهم بتوكا أقول هكذا كيف نية بباني نية تكلا عرب لا هكذا كيف أنا هذه سلام على كلاكو الدار الدنيا دار من لا دار لها جوج المهم بنقول لك تبلا الدنيا جميل لبلو دار من ما قصده لا دار له دوس ما ومال من ما كان نفلو لا مال له نفلو ما ولا هاي يجمع من ما بفهم رنيو ما جنيه كوسو لا أقل له هاكل تمام الأمر ما يقول عزيز هذا ليل جمع بعض لما نده كثيرها قليل أجمع تنسين دي وخيرها يفوت هرم ما كنا بتاعي دا أنا شايفين أنا شدورة تميل دا نيو دفيه نو يكوبو مرو إباس راحتهم من تقولا إن لله عبادا فتنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليس لهي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا أقول جون بألفة قلت في ألفجو ولي جيبلا وسرنا فتنية ولي بلا مسبت جبا مسبلا بلا بس فامنا ولي بلا بس فالا ولي فلان ونلا دوكا فكو نيتني لما كسجروي ويا نيجي بجي دمباي بارا يمان كو كورونيا فو بلا سامبه نتاني لا تربا كو نكشي أقولي ما في مسائل وصيته من سارة أي نوارد klasa wannan di mami hakil mai an ga ngawar klasa wannan do ni ko nami go sabban banin sara mami hakil mai ka bega ay ngawar klasa wannan do au bo di jenma
ay den ma do no le pam fodo dabru hakil ma bon ma bi hakil ma ke beka non le do almamu lam ya hakil ma ke beka wa misri wala lawe lam ya hakil ma ke beka ma min bi almamu misri wala ko misri ko من بيع المامين المصري ولا كو كيفانو ما من بيع المامين المصري ولا كو مصري كو ما من ياكل ما يكتب ما بقى ما من بيع فرانا كلام ولا سمعنا وقت بيت ذات كلامات كلام سورة بقى على وله أقول ني ودي ياكل ما يكتب ذاك الدوارين دوما سيابك مني أبو سورة يوم تبا أبيني منه أبي أبنفا الله أكبر أفمان يلا مومي وعدناه ما سمعه أي أو مسائل لا يدو تمامي ناكو ياكي وعدناه يعني مامي لا يدو سمعني يونجي للمفاعلة وعدنا أو مسائل لا يدو تمامي وهذا لا يدو لا أصلا مي لا يدو نمان وجه فلني سلم من ديما تشوني شونا من ديما أي جغب ني جغب من ديما سنبتو نيمبتو من جيه وهو أتقل ما لاقيه فمن لا يدو ترى أدو برنيون كمي يلو نما كغاما أو مسائل ما من دامو جنيرويا إنما يكاد دامونا الدنيا من كنت على سمكة سرنا بنبا ثم وتبنوه هو أتقل ما القيامة من المهدرين ما من بهدر جانما كنا بولنا فاسمع مؤمنين فلا مؤمنين لا يمن تلمي كلام كافري يا فهمي نيجو تبتلاي تشوتو أمانة جاي تشوتو ني أدم الدنيا تشوتو ناسك على بتبالك تادك أنا الدولة دي من أول تشوتو أتجاه الله أكبر كمان ويوم يقدم قسمة يناديهم على كافروا إليه ويقول أباكما أين شركائي على جيهم بلو بمني بلو منهم كنتم لو كأوجدوكم غير تزعمون أباكنا كما فقولوا يا على جيهم قال الذين كرم هو بافو أخ القول يعني ما كنا دونك ما واجب يرى عليهم ما منونغا ربنا كافر بوي ربنا كافر بابا هؤلاء من جمن الله الذين من مويه أغضينا أو يقول كافر بابا بقول هؤلاء يمدين دمسن منونا الذين دمسن منو أغضينا نأو يقول لفلي أغضيناهم أو يقول لفلي كما إن فجومي أغضينا أن يرى في الله فلان بحمزة بولا حمزة بولا ويلي تعدية من أضل قوما ما نيم لما كان يلتي من فوق من تحت من قبل من بعد الله أكبر وربنا بالله موسى بالممسوكو يلا نجا أو كنوا كسونا موي أولا نور بسك الدين لما لكم أو ينشندياما وسونا مو ناسيون ولكم يلواي دينا ديني فورا من قربنا فرانا كذا أبي باس من بدين كلامه باس أكمل موضوع ديني رب أتربى ولا كذا بان نرى ميكرو الدين ده نرى ميكرو دي أبشم ناسرو